ngambe sigi me ka ko seba nga do ke wa ne kon ba do fatura ka to sira minga wallahi sira ni manu ame do ke ni ala sona ala fana be do mi na yi asa doka Jibril Jibril oui te fana ka te me ka bo we ngono tanza ni ere here ya wa petit che fana sa che ka do ko no ngai te bo sa chen club mi ma wala ni man ne re e ke re le ka ni yega ne ga salon ne ba fu ki de tado che te mana mana ko dabla o man ni re ai no ne ma fi mun ne te ga salon ne ga to ki la to yega ne ga salon kuna daldo kuna daldo me o kuna daldo me ni ne bi sigi tapi ga we to la re ana na petit ni come to go wa ko to basi ti la ko alhamdulillah amba alhamdulillah anga family basi dala ni bala nkembe ki ye to ko minasa aina ko asele mi koro de ni wati na chira la sina ngo aka bere lu ana ka comportement nu chati ga to fo to na sisa ya fu ka yina bela jile o dia tweet bo kana jigina wi même fie muso nu bere le chugo do bubulo nu ya kila même fie halle appel ta ki to kuma le ni wa menga kula ni tola la be ka suru nyona la ba so sala bi o temeden ko fe demisenu ndo o be I bashi foi de tula demisenu nu bashi foi de tula o ka kenu ni na gite foi da ya tula ya bashi tula ko Mariam den flan nga kuma baro bolu ere de kan basi tula ndem so folo ndinga folo ka bachi foi tula e agli ke lo milo akli bu ka fan pela jenela me fengelen fie yati mede makani hakli to ka kula de ko ne chen ni demisenu masabu koro nu yu bai na mane ko ba fatura ka to e fai e mi e fai fiki hakli tula de ko ne chen wa iki joyoro don ke kan yi joro mina uye fi ku don akuye yi hakili tola na hakili bula na ya soro yi hakili bula ni kemenu ake bakele o de be janye ko soro mi do faraka kadaka u ba refele mayene ma ba de kun akumene boya ko so ne bisa ka jugo do mo wa ai fana sala ti bi ni be no ne okay ni yere ko ti ika ba tara mayindo ba tara ma jobe flana dinge nga la karemi fana sa abe ibo do ale bura kapta e bola dem soma fo sisa amana me to godita mbado nyira sigi mo ko de kono taw fen sika famo kabi soma na le ko de bebe ne do fo diti fale mo tere mo famo de abe famo ala ka nye kadamu ala ka benye suna kana juro dem sen nu te wa uga ekol ko nu ne hakili ba bela jela iki hakili to ala hakili bala hakili to ala de wa ibola ki dam goro mena no ekol ko okay hakili to ekol ko hakili bola de hakili bola musumani re muye munai ale ko ni bi leso tanere nyina wati bela jele wa die dongodo ale ta ekol la atatu la nga ni nga de ngi hakili be demisenu na iko ki hakili bula akili bula kuma yi hakili tula de diri yere flene hal niya ile tika bara yin nga do mo ko ko do de dengani flene yani ka dengani takimta do bara la atoka bara kalange folo ka nyedo teri mon vamde wode kama mbi ko bla o sira ka folo sono ka kena ko hakili tula wa ne mama yo fiye we ngalo yede ne hakili be demsen na ko o temele ngo ko boy chamo feno bi ango fo no ne flene debni flene furu ka to dula fu na bla bila ne be tagerna dongo ki mana chegi fana sa kuro be wulu dabla sa na from muso demsen furu e chi me ite bore o fana ma fode ndiri e fana kanga kudo famule e chia kuma bete se ka fo ko chia kuma be fode na kera ko ni abi fo jango en neche ite min kalama anga madamu la jolendo ikon ba don goni muso la jole ka to ka bo kerefe kuma be ka ti take yala iko ka la jole do ma chamo ko hele kelenga cha
etse demisena la ne ba do e ti ko le fie buri a bel fem sisan i kuma wele ko an ka taa ci la wa na kun y'o de ye i la i wele an ka taa ci la an bɛ tila k'o kuma kɛ kɔfɛ i yɛrɛ n'i tilala i bɛ n sɔrɔ da la han munna an b'a somɔgɔw baasi tɛ yen kɔni baasi foyi t'aw la alhamdulilah école do am ta école la ko sa yɛrɛ a ka fisa dɔɔni a y'aw banban dɛ a y'aw banban école in de ye fɛn bɛɛ ye ni i sɔnna kalan ma don n'a nataw i bɛ nafa dɔ sɔrɔ a la i y'a faamu n yɛrɛ ɲɛ b'i fari fagalen na o kuma mun b'i la ayi fosi tɛ n na baasi foyi t'i la kɔni i banjini i ni banjini tɛ ɲɔgɔn na dɛ ayi foyi tɛ n ta ni ba in cɛ foyi t'aw cɛ foyi t'an cɛ ok n'i ko ten o diyara n ye i b'i jija n'a y'i bila min na i k'o kɛ ba ma bɔ ba la dɛ ba ma bɔ ba la m'a dɔn i sumalen filɛ cogo min na i ba ka fatuli de bɛ k'a da i kan nka limaniya i k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ bɛ taa n'o tɛ i ba bɛ taa waati min na a man diya an si den kelen nka se tɛ an ye ka nin don a la ko an b'a lasegin ka na an cɛ ma ni ala ye min kɛ an bɛ jɛ an b'o di ala ma n'a y'i bila min na a kɛ i n'a fɔ i woloba de y'i bila a la o mana kɛ ala b'a barika don i la don n'a nataw la i b'a nafa sɔrɔ i ye n faamu i bɛ nin minɛ awɔ nin minɛ a dogo dɛ i k'a bila i kun fɛn misɛnnin minnu nege mana k'i la i ka t'olu san n'a ye i y'a faamu n ye min f'i ye i k'i hakili to a la dɛ kan'a to abada fiyewu a k'i bila baara la i k'i ban walima i k'i ɲɛ kun n'a k'i ka min kɛ a kɛ i n'a fɔ i woloba de y'i bila a la o mana kɛ ala b'a barika don i la n'o caman n'i ka kuma mɛn n y'a bɛɛ faamu an bɛna faamu n jɛni baraji an b'a Kuasa wala bisa. Pogona yebi. Beto shululo. Muso imangu bana na bulo bi yoro nyana be. Mana kono gon ni ga bebe ne numa. Like. Okay. Bolo muso nyuma. Man so. Hey. Patoma. Ha? Comment vous travaillez? Kabi kunu sɔgɔma fo sisan ɲama da i kan ayi ne tun taara ekɔli la mais ne nana ne tun sɛgɛnnen ba de don bon ne fɛnɛ obligeera ka n da Fatɔgɔ ma sabali e mana sɛgɛn cogo o cogo e bɛ dɛsɛ ka na ne fo wa i tɛna n fo dɔrɔn i ka tigi i da han i tɛ sabali a yafa ma sa yafa ma tɛ n dɛ e ka ko ka di ne ma i bɛ ko dɔ kɛ kuma dɔ la man di ne dɛ i b'a dɔn ne tun sɛgɛnnen ba yɛrɛ de tun don walayi mais yafa ma sa han yafa la sa ne Fatɔgɔ man tɛ ya ne yɛrɛ kun mago b'i la e mago bɛ ne la ɔn dɔ di ne kun mago 2000 Fatɔgɔ i bɛna mun kɛ 2000 la i yɛrɛ i ka wari ko bɛ ka caya san dɛ i ka wari dunta bɛ ka caya san yɛrɛ de e bɛna mun kɛ 2000 la ayi komi samara kura dɔw de bɔlen don sisan ne terikɛ bɛɛ bɛ k'a san donc n'a fɔra ko ne terikɛ bɛɛ bɛ k'a san ne yɛrɛ tɛ ka a tɛ ne yɛrɛ bolo e yɛrɛ b'a dɔn c'est pas joli à voir ayi tiɲɛ yɛrɛ Fatɔgɔ ma c'est pas joli à voir ne den tɛ se ka to kɔ diɲɛ na awɔ n den tɛ se ka to kɔ tɔw den ma sigida la mɔgɔ tɔw den b'a dɔn ko ne den b'a dɔn ma mun de don i b'a i kɛ pewu bi bɛɛ bɛ samara kura in don i sen na ne yɛrɛ b'a ne b'a kun ka n dɔn sinon e pere de tun bɛ n don sigida la mɔgɔw ɲɛ walahi i tɛ to kɔ dɛ mama ne sɛgɛnna ala kana hɛrɛ kɛ muso tɔw den yɛrɛ ala ka hɛrɛ kɛ ne dɔrɔn de ta den amina ma 2000 filɛ nin foyi t'i la walayi i ba bɛ yan y'a mɛn foyi t'i la walayi Fatɔgɔ ma foyi t'i la est ce que papa wulila awɔ parce que n na tuma sigi a tun bɛ ka boli nɛgɛ na mais sisan b'a sɔrɔ a bɛ salon t'a la awɔ taa Fatɔgɔ ma ne ka den man di walayi papa papa oui dɔn Fatɔgɔ yɛrɛ don Fatɔgɔ ah ça va ça va
o jode ade to la ibi ga giri ni jonde mi wona mo shi ko ne mo ko yera la mama ko ne ma ke be salo ko no ne na ne mi yen we jo ana satla le ka ga jode ne mo wa flar che Fatoma che yere ga war ku ka jatle flena de iti dobo war che bayla ay o te ko war mu dirane ma ko banari relation war tene wuro bi e mais semaine temene ne 2010 mo sika pa chuzi no do finne la ne finne sala ni ko finne fo mu tene ni iti sawali dobo war che bayla aywa na fora e flene 10,000 fleurs ni ka semaine kile war de bulu ni bana kana ni joma tu go war de ya fa moi ni do kuru mi le ga suya awan ne ba su ne ga taw iko kibi kata ni tu e mishe ko iyo ye kibita classe wona ke ta ka mangala ngolodi kiti so kala mo kala mandi ne tu mu ga taw ne ba ta régulièrement saballe na fora ne ke me kan jigida e ka ke do e ko la pour e ga kala ne don do la ngase ga entreprise do di ma ne afore biti ta ke kulunge ibina jigiti ke gena re ne sabali ne be kan jigida e ka no e be kan nyina ma jigiti ke di sabali o ti dinga ni tambe e ko li ke ka dunga fo ko i fani body bia ani dogoni ni koro ni mo pa moi ya fa mo pa voilà ne be ka taro me sisa ko mo mbora ko la anga ngayele la fe fene donc me fe kan doni dari e 15h wati be na wuli 15h awo c'est midi le 15h wati be na wuli d'accord na fam courage ta de awo na du mo awo Nafulo me ngoy. Ya! Ni wona nafulo soro. Ki bi pala mono. Ay! Allô? Daddy, ça va? Bien sûr, mais non, on va dans la nuit. Ah, on est va dans. Hey, Daddy, ça va? On a mon élève. Hey, mon gars. Mais ne ma fille, mon ami, tout gagne, on a gagné au col Tassran. Il y a pas massa. Un adversaire serrado, bega fini sana puni. On peut gagner de ronner kono. Mais allô, là, qui? Allô, là. Il y a pas massa. Amanya na boa. Hein? Amanya na boa. Bon, Anyana Bora, mais il est mon faux prix exactement sur le. T'inquiète, ça donne une diane. Ok. Il gagne pour demander ça. Ok. Merci, Daddy. Voilà. Mais... Il se attaque. Ça, nous faire attention à faire. Il va nous aider à nous donner des génériques. Tiens. S'il te plaît. Il va nous faire un coup de mano. Ni yɛrɛ a tɛ yan n'a sɔrɔ a kun bɛ yan sisan a kun bɛ fan bɛɛ kɛ mankan ye a ka ko ma nɔgɔn yɛrɛ yɛrɛ de. An ka taa ɲɔgɔn fɛ sa ne fɛ ka taa ne kɛrɛfɛ de sa. Mais depuis sisan n mɛtɔ tɛ yen dɛ ka taa n sigi aw musow ka ko ninnu tɛ faamu n mɛtɔ tɛ dɛ. I fana ka to ka mɔgɔw ko jɛ u yɛrɛ la sa. Han? A ka ɲi sa an ka taa. Merci. Jebali ben bega sunogo la korole ya danga di muna o mane tege wole ya am so watan be Fatoma e so do shira ai nit no mta do nta Fatoma so wula sa ta sui pro san ika do shi ika na baram sen to gamna no yirle fle ko ni e ba so nga wuli munabi nok no nga wuli ga so ni bege danga di ba ga sunogo o ma sunogo shiro itera sekinga baroke etan bayni ko le tay bolla muna ibe ko ko ne ya danga di
ni ka ti wala ko li i ka ko be ne sira la ha o ko na mu na fa nye fu wa de to ko be ka nyi ba furu e bi de ko o ko li e yi ba nye na sira ko ye ko li ka e ba ye kala na ba to ko se be ne do e ba kuma kala danga din o ko kuma fo ne ngai ku ti de la se na wala ka ba na ke mo la mo lo bilali i joni ma ko e ko me ko so ta kana a digi so ko na i be kala ngia Fatama kata yang bola, ikan kata yang bola. Ay baru dim sana ni jamana, ha? Nanti bayar ni sokong. Tan bayar ni sokong. Tan bayar ni sokong. Tan bayar. Ikan nanti mang korosa. Am Europe na igubi. Ekile ni ambam sui. Ambam so ting ambe muso kele mu yoko ya ambam so ka punya ina fa ambam so we edi tan bayni manga diman goro de umaya ma tan bayni goro la bine kan ata e kolla na de ga do okay ko do ya badri awone ga do ri ala kana hele ki iko ni nyei wallahi ite ata ko le ala ki ke fure ya classe ko o ko ni ga do okay danga di ebe de buya du ngona ko ni ga do okay nte do okay me do ta easy ne mo ta ko digi ko na badri ni sigile so ndere ko to ndi kuma ko ta e ko ta ko do okay e mo ko be ga do le e te de buya ko ni ga do okay me do out make ha ka do okay fa to ko ga do okay ere ya ala kana hera ke muso to bi wallahi o tinga do okay yo bi ta ki diga ko no ni e mo ko be ga do la kana fulo zoro gabe bala muzula kana fulo zoro gabe turoni una kana fulo zoro gabe fani bala kana fulo be nguna na fulo be nguna ke ha na fulo be ko tere muno me no fede ko be no fe no fede o de no fe la ko o be na fulo no fe ni na fulo mbana we o tale na fulo mayne ni so na fulo la hey mbale mage hagiti bala musola mbale mage hagiti tere la tere nundo utoy uti fio o bi na fulo de no fe ibala ke bala mamu numblare ko lo ye jugu de wallahi uti jugu de oh bale maya abisi ngate mana de ha e ka su bala ke ni na fulo bi kuna e bi be suro me ni tra ke bi bala masa ibo sa da suro ai yaro oh me ani bale ma hanna ji da nyon de hanna nyon na tribunal me ni sara ni sigi farale ka salon ne ba be ta na salon ni ba fe de asojo ni ma fi gi place ta salon na cha na fi kulo jale nu de badri ne be fe la kuma kele ne fi désormais ne te fi gi salon no blé ni na kuma fa moi ba ne mo ko le kumela on ni em mo ko be ne tsa nto kana mo le ko kana ma est-ce que le ko kana ma ki kuma fa salon na ti place de kene mo na di place il a kuma fa moi Chimba fo ina sambela ne kuma kata mi samara de walla salo yemu sana dia orodo sisa tigera ni bomba aglan chugo tiga sika aglan ni bisika war sori bolu ka samara do sam ou bien amni samara korodo sori bolu ni bisiko do ka to bata walla Allah akbar badri ne jigitike wallahi ne jigitike ay mo na kimil mo kwale so jomblo ko ba jigitike alala
e k'e sigilen lajɛ bonya maya a bɛɛ dɔ b'i la e bɛ n'i sigi ko sabara den kelen e tɛ se k'o san yɛrɛ ko fo ne k'o san ka d'i ma. papa yɛrɛ b'a fɔ ne ka taa kalan na n ka baara to yen nɔ. ne n'o kɛ